donc do ye har nyinin kali do nati kunu comme ko hadisa te siga fo mi ambe an ka wakati toni dafanay parce que jamana in kono ya kafiri sira munumbe yahudiya nasaraya ani islamiya sosoli ni ɲɔgɔn fonko ɲɔgɔnya min ban ni ɲɔgɔn cɛ dɔw y'a jate mina de komi majahibitigiw ka ɲɔgɔn sɔsɔ bɛ cogo min ko majahibitigiw ye ɲɔgɔn sɔsɔ ko u ma kɛlɛ u ma fara u bɛ ɲɔgɔn kɛ filibantɛ bon ale b'a fɛ k'a kɛ sisan yahudiya fana ani nasaraya ani islamiya a b'o cogo kelen de la han o hakilina bi mɔgɔw la jamana in kɔnɔ kɛlɛ nin ye hakilina juguba de majahibitigiw ka ɲɔgɔn sɔsɔ majahabi naani bɛ salafu salihu majahabi n'a kuma bɔra salafu ka taabolo kɔnɔ o kuma tɛ mina ye majahabi naani tigi bɛ salafu a bɛɛ bɛ salafiya in de kɔnɔ majahabi naani ma ye akida minnu fɔ ko ni ulu b'i la i ye sunnamɔgɔ ye ni bɔra ulu la i tɛ sunnamɔgɔ ye majahabi naani tigi ma ɲɔgɔn sɔsɔ ulu la u bɛnnen bɛ akida ninnu kan u ma ɲɔgɔn sɔsɔ yɔrɔ la majahabi naani tigi ulu ka ɲɔgɔn sɔsɔ yɔrɔ ye de fil fiqhiya al-furu silamiya bolofaraw akida yɔrɔ tɛ dɛ u bɛnnen bɛ akida la u bɛ salafu salih u bɛ sunnamɔgɔ la fahamu salafu salih mais furu yɔrɔ la fiqhu bonda la fiqhu masalaw la ulu bɔra ɲɔgɔn kɔrɔ yɔrɔ de la u ka ɲɔgɔn sɔsɔ yɔrɔ la u ka ɲɔgɔn sɔsɔ tɛ akida ye dɛ u ka ɲɔgɔn sɔsɔ ye de fiqhi bonda yɔrɔ de salijiw farda u bɛ se ka ɲɔgɔn sɔsɔ la dɔw b'a fɔ nin ye farda ye saliji la dɔw b'a fɔ nin yɔrɔ ye sunna de olu ka ɲɔgɔn sɔsɔ b'o yɔrɔw de la mais akida tɛ akida yɔrɔ la u bɛɛ ye kelen ye u bɛɛ selefu u bɛɛ sunnamɔgɔ ahli sunna wal jama mais yahudiya ani nasaraya ani islamiya ulu ka ɲɔgɔn sɔsɔ ye mun ye akida ulu ma sɔn yahudiyaw ma sɔn kuranna yɛrɛ de ma fɔlɔ u ma sɔn ciden ka cidenya la nasaraw ma sɔn kuranna de ma fɔlɔ u ma sɔn ciden ka cidenya ma ala yɛrɛ kelen ye fana u ma sɔn o ma ulu ni silamɛw bɛ se ka kelen ye nin b'a fɔ ala ye saba de nin b'a fɔ den bɛ ala bolo nin ko kuranna ne ma sɔn a ma ciden ka cidenya ma sɔn a ma o ni silamɛw ka ɲɔgɔn sɔsɔ bɛ se ka kɛ komi majabitigiw ka ɲɔgɔn sɔsɔ cogo di ulu ta bɛ akida yɔrɔ de la ulu ma sɔn ala yɛrɛ de ma fɔlɔ u ma sɔn kuranna de ma u ma sɔn ciden de ma ulu ye kafiriw de ye u ni silamɛ tɛ se ka bɛn an tɛ se ka ɲɔgɔn kanu an tɛ se ka taa ɲɔgɔn fɛ ɲɔgɔn kanu t'an n'u cɛ a haramalen do yɛrɛ n'i y'u kanu dusukun kɔnɔ yɛrɛ a b'i labɔ silamɛya kɔnɔ la tajidu qawman yu'minuna bil yawmil akhir yuwadduna man hada Allah ورسوله ولو كانوا آباءهم أو أبناءهم أو إخوانهم أو أشيرتهم إلى آخر الآية ala ko ite mo si soro ni mu'mini de do na be mo kanu dusukun kono minya ala soso ka ciden soso hari no o kera adende hari no kera fari hari no kera balimade hari no kera furumuso hari no kera ka kabila de ataka no dusukun kono abada يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا عدوا وعدوكم أولياء تلقون إليهم بالمودة وقد كفرتم بما جاءكم من الحق إلى آخر الآية ألا يريدكم مؤمنون ne ala jugun aw yere jugun akanu mina ku ka bisinyogo de akanu kanu aw duskuna ka kanu bila ka tuma de u kafira ni fenye minna na u kafira nayi donc yahudiya ni islamo ka nyogo soso ate ko majabi tugu tade ako baw hakilla de kele fulanna tariqa tigu fanata do ko tariqa kwani manhaju ye mun manhaju ye sirade tariqa ye sirade mais nu ko tariqa lugada sirade do anyumam be ajugumam be nu ko tariqul mustaqim wa ya alatai ciden ta sunna la famu salaf ihdina sirata al mustaqim an kanda kata siratel men o ye sunna o ye ciden ta ya la famu salaf sari men nu ko turgun ube tarayigu tariqaw ulu ye bidiya siraw de bidiya sira munun farala kabo silamiya la tariqaw ye ulu de nu ke jamu ye doro ko tariqaw ube turgun na akera ninye jamu ye doro abora kelentile na doro akera jamu ye doro akera bidiya siraw ye wanna haja sirati mustaqima fattabi'uhu wa la tatamu subula fatafarraqa bikum an sabili
ala ko cide ni min nana ko ode ale ka sira tile be ka tugu oko ko kana tugu sira misenu ko nuba faraka bo ala ka sira ma awa bidia sira munun sosoli min fana fura ande tere ga tigu ni nyogonje bidia sira munun be jamana kono sosoli mun be uni annu che sunna mo nu nyogonje o fana ni majabi tugu tate kelenyere anya fo choko mi majabi tingu taye fiqhiya de fiqhi bonda yoro metteriga munun ni turugu munun fule jamana kono nyogon soso min bu ni sunna mo che aqida yoro de do aqida yoro de do ni alla jesisa du sukuna sinu yoro la ante kelenya bato yoro la ante kelenya amaliya yoro la ante kelenya ambe siga fara nyogon ka nko de yato doni ke bawo ko kata Sheikh Albani na nyogona mani buna ushemino ko min be hada madon ka bi at-tasfiyatu wa tarbiyatu qabla kulli shay fo silamu ka fere ke silama doni ke bawo ka fere ke ka dina inde yira mo la folo mene sanan kam an ko ambe fengo fenke fo kalan ka ke dina inde kanyado an ka dina de yira mo la folo nyaa min ni nogo min be silamu yere ni nyogon che folo o nogo de ka boye folo mene o nogo de ka boye jogo kanye folo uba fode ma tasfiya aben nim foka kitabu juma kono nya bila e sitti chaman kabbi kalande on ko fana kalade me kalambaliya de banna me fonka kitabu nunu sinshu kare munum be arabu kando ko kala fitnatu takfir Sheikh Albani be nunu fo kono aka kitabu fitnatu takfir teli manke kitabu ndilan chogo nyana bolo Sheikh Ewas Abdulaziz Bumbajire ayet tagriju de ke kitabu ni katanu Sheikh Ibn Usaymin ye taliwu de ke kitabu na kasarahu kitabu laba nyininkanu de be kitabu laba na Ibn Usaymin kan nyininkani ani Abdullah Jibril mana juman be fama munun be kiri tigeni alaka kiri tanaye juman bu bo silamiya kono juman mun tu bo silamiya kono o fatawu de ba kitabu laba na fitnatu takfir ko mogo kafiriyari fitane abe nin fo ode kuna tasfiyatu awwala bunu seminu ba fo kitabun sarahula ako ni islamu laje akhida yere yoro la furo ni nye murjiyai ni nye qadariyai ni nye shiyai ni nye rafida haja tijani haja sufi aw besika munyanabo abe sika faranyogon kawa aka duskuna siru yere te kelenye folo kelen fulana ibada ute kelenye ninye sufi de alena kadda mana bato chogode ninye kuburiyu de kaburu bato lawde ana ka bato chogode e ko ye sunna moy aw ye bato chogo kelenyawa ninye fulay ate dusukuna siru la kele fulana ate bato chogo kele sabona munyi amaliya e bafo iribai haramuye nimbafo iriba daga lendo aw be sega kelenya e bafo kana dolomi haramu yara sungalo la yere sungalo la amfeya masake do tilela baru be datugude ko mugo kana dolomi abora karamugo do da ubu dambe kata silamiyama o masake bole masayala kwa ya ka baru da ila ka dolomi aw be sega kelenya chogori dusukuna siru la te kelenya bato chogo la te kelenya amaliya ate kelenya aw be sega faranyogon ka kamundila donc ambe min fo silamaw ye min be doni ke bagaw ka kalanka kede silamiya sariya kalanka ke kele afula nanka hammi ka ke folo de anka mugo la kala de folo ka mugo la famu dinama ka mugo la famu sunnama ala famu sarafu salih odo la nin nunun da farambolo ni silamaw farla nyogon kan ninkanka du sukuna shirun akera kelenya ola bato chogo akera kelenya ola amaliya akera kelenya ola afar la ñon ko ba ma fara ñon ka aw far la ñon ka wala ni fara ñon ka min fule ni na kera har jama kulu fitini minye na ya nyeshi koko la la baw deme men ni makedu abetami abe siga fara ñon ka wa te siga fara ñon ka awa akafamu teriga nunu ni ba bidia tabulo munum be jamana kono sosoli min be ni ñogon fonko ñogon ni ñogon soso min ni be ni sunna mo che ate komi sosoli min be majabi tigu ni ñogon cire aqida sosoli be dayba nu che ante seka ke kele fonko ñogon ñam min ban ni ñogon che abe dilo aqida de la furu ute fiqi ute aqida de do difference ninde
parce que karamɔgɔ de bɛ sigi jamana kɔnɔ ka kunfin trompeni nin bɛɛ munna anw tɛ se ka bɛn majahabi naani tigiw u ye ɲɔgɔn sɔsɔ olu bɛnna u ma ɲɔgɔn kɛ filibanten munna anw silamɛw tɛ se ka bɛn an bɛ se ka jɛ an tɛ ala kelen na yɛrɛ an tɛ ala kelen na an bɛ se ka bɛn cogo di sufiw dɔ ye sufi sira k'o la tu sufi a ko ale yɛrɛ sigilen de ala ye wahadatul wujud ko ala bɛ fɛn bɛɛ la ko ala b'ale yɛrɛ la kuburi ko batola ko ale ka ala fula ka ewa su min bɛ kaburu kɔnɔ dɛ ale bɛ taa den ɲini o de fɛ ale bɛ taa garijɛgɛ ɲini o de fɛ seku batolaw ka seku foto ale bɛ taa sujudi bi o de kɔrɔ o de ye ale ka ala ye e ka ala ye ala masaba in ye aw ye kelen ye a tɛ ala kelen a tɛ batocogo kelen a tɛ baaracogo kelen aw ni majahibitigiw ka sɔsɔli bɛ se ka kɛ kelen ye cogo di donc ninnu ka faamu sɔsɔli min b'a ni yahuda ni nasara ni ɲɔgɔn cɛ ani majahibitigiw ta tɛ kelen ye kelen a bidiya sira minnu bɛ jamana in kɔnɔ taabolo minnu bɛ jamana in kɔnɔ sɔsɔli min bɛ an ni ɲɔgɔn cɛ ani sɔsɔli min tun bɛ majahibitigiw ni ɲɔgɔn cɛ k'o kelenw tɛ ninnu ye furu ni fiqhu de anw taw an ni yahuda ni nasara ɲɔgɔn sɔsɔ an ni ewa taabolotigiw ni bidiyamɔgɔw ka ɲɔgɔn sɔsɔ aqida yɔrɔ de ye o ye aqida ni dusukuna sira ma kɛ kelen ye olu yɛrɛ de la fɔlɔ ani bato cogo ala ka hakiliman d'a ma subhanakallahumma rabbana bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk